OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ibeka fatura kasora doni no kosebe mali politiki bunga hoka. Ame segin kana kajana jawi rawla. Janvier kalo tile mugwa o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali golomasigi tabagaw bolo. O hukumu kɔnɔna na malidenw y'o don ɲɛnamaya. An bɛ segin ka na o ɲɛnajɛ ja yira u la. Yuguyugu samara feereli o ye sɔrɔdaba ye maa caman bolo suguba kɔnɔna na. A bɛ na walawalali sɔrɔ o la an ka nin dɔgɔkun kibaru kɔnɔ. Actuel Media Jabarani filɛbagaw aw bisimila ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an kun y'a fɔ bakurubaw la cogo min. Ibrahim Boubacar Keita n'ale y'an ka jamana ɲɛmakɔrɔ ye. Ale fatura dɔgɔkun tɛmɛnen ka si to san 76 la. A ka janajaw kɛra janvier kalo tile 21 juma tɛmɛnen. Ni maa caman ye ni cɛ in ka ɲumanya fɔ a n'a ka hinɛ ko fɔ. A ye mun ni mun de kɛ an ka jamana kɔnɔ. An ka jɛ ka Mamadu Bilali Kulibali ka sɔrɔlenw lajɛ. Ibrahim Boubacar Keita n'ale ye Mali jamanakuntigi kɔrɔ ye a fatura janvier kalo tile 16 san 2022 k'a si to san 76 la. A bangina janvier kalo tile 29 san 1945 Kucala dugu kɔnɔ. Min tɔ kɔfɛ a taara ka kalan kɛ Faransi k'a si to san 13 la. O de senfɛ a tɛmɛna Université de Sorbonne fɛ ani ka don farafin kalanden minnu bi Faransi olu ka jɛkuluba kɔnɔ min senfɛ ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn. A segilen ka na Mali kɔnɔ ani bɛjɛ fanga nalen a tɛmɛna politiki gunnakun bɛɛ kan. O de senfɛ a kɛra président Alpha ka kankɔrɔsigi ye k'a kɛ Mali ka lasigiden ye kɔfɛ. Mali ka minisiriso min ɲɛsinen don ani jamana wɛrɛ cɛw ma ka k'o minisiri ye ka tila ka kɛ minisiri kuntigi ye n'o ye premier ministre ye a kɛlen k'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sigi a bɛ kɛ wasabulo den dɔ ye min na a bɛ k'o ɲɛmaa yɛrɛ ye san 2013 a bɛ kɛ Mali jamanakuntigi ye jamanakuntigi kalafiliw kɔfɛ wa a bɛ segin ka sigi a nɔ na san 2018 hali n'a y'a sɔrɔ a tɛmɛna yɔrɔ camanba fɛ a ka fanga ma taa kuma caman kɔ gouvernement faleko caman kɛra wa bingani wale caman kɛra jamana kɔrɔyanfan a n'a camancɛyanfan na wa kuma caman maaw kun ti jɛ ni kalafiliw jaabi ye u ti kalo tile 18 san 2020 a ka fanga dafirila colonel Asimi Goïta n'a ka maaw fɛ o kɛlen kɔfɛ a kun y'i senbɔ fanga a n'a kuma bɛɛ la den 4 o de bɛ Ibrahim Boubacar Keita bolo wa maa caman y'a yira k'a fɔ ko fɔnisere don a bɛ hinɛ wa jamana kanu b'a la. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ président ma ko fɛn kelen k'a fɔ k'a t'a ka jamana fɛ k'a tɛ Mali fɛ non a tun bɛ Mali fɛ Mali kanu tun b'a la Mali tin tun b'a la foyi dun tɛ se ka kɛ n'a y'a sɔrɔ jamana tin t'i la ni jamana kanu t'i la i mana munumunu cogo o cogo ni jamana tin t'i la n'a kanu t'i la i bɛ segin i sigi wuliyɔrɔ la donc ka wele kan bila ka taa jamana denmisɛnninw ma a cɛ n'a muso ma que jamana in mago b'a den bɛɛ la pour que bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri i ka jamana ye il faut que jamana kanu ka k'i la jamana tin ka k'i la. Farama tɔn tɔgɔ la an y'a farama an bɛ se ka kuma fɛn fɛn tɔgɔ la an y'a farama bɛɛ la an bɛ masaba in fana deli o fana ka yafa ma ka badabada dali nɔgɔya ye n bɛ se ka a seereya k'a fɔ Ibrahim ka ɲi Ibrahim ye maa ɲuman ye maa jɛɲɔgɔn don hɔrɔn don en tout cas an kɔni fara a ka jɛ la vraiment bi bi in na n bɛ se k'o de fɔ vraiment ka sigi
ka duwawu k'a ye tugun ala ka badabadadali nɔgɔya ye ala k'a ɲɛ suma ala k'a kɔ suma. Jamana ye tasibilaba k'a ye fara ɲɔgɔn kaliba senfɛ jumadon janvier kalo tile 21 san 2022 min kɔfɛ a sudonni bɛɛ kɛra sɛbɛnni kɔrɔ a yɛrɛ ka du kɔnɔ. O de hukumu yɛrɛ kɔnɔna na tile 3 tasibila o laɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Maa minnu ma ye ni sudonni kɛnɛ kan o maabaw dɔ ye Colonel Assimi Goïta n'ale ye jamanakuntigi ye hali n'a y'a sɔrɔ a y'a ka premier ministre bila ka na ci lase. A maa filanan dɔ ye Karim Keita n'o y'a denkɛ fɔlɔ ye. O ma se ka na sabu ka d'a ka sika kɛlen don a la kiiri tigilamɔgɔw fɛ ka sanga ni kunnafonidila min bɛ yen ko Birama Ture o ka tununi ye. Malidenw ani Mali u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana denba dɔ ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye. Janvier kalo tile 20 o ye koba ye an ka golomasigi tabagaw bolo ni san 61 ɲɛnajɛ in na an ka camancɛ fanga maaw ye an ka golomasigi tabagaw fo kosɛbɛ u ka baaraw la ani ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ u dɛmɛ donna nataw la ni ɲɛnajɛ in sen fɛ maaba caman kun bɛ an ka jɛ ka Fatumata Darame ka sɔrɔlenw lajɛ. Janvier kalo tile 20 san 1961 janvier kalo tile 20 san 2022 Mali finitigilakaw ye san 61 sɔrɔ ɲina o kɛra don min Mali jamanakuntigi fɔlɔ Modibo Keita ye bɛnkan sɛbɛn ta min kɔnɔ Mali golomasigi tabaga ɲɛmaya tara ka di Général Soumaré ma i n'a fɔ a bɛ kɛ togo min kɔrɔlen nin don in layanamaya kati kan kɔnɔ maa caman tun bɛ yen fo ka taa se camancɛ fanga ɲɛmaa ma Colonel Assimi Goïta. Fintigilakaw ye taa ni ka segin caman kɛ n'o ye wele nanzaraka la défilé. Les refondations qui viennent de prendre fin il y a quelques semaines ont été le baromètre de l'engagement du peuple malien à prendre son destin en main. Elles ont démontré que le peuple malien avait un grand souci de sa défense et de son armée qui ont été un sujet majeur de discussion. Il y a 20 janvier ni Mali indépendance de Betaligé Nyogona. Mais quand l'indépendance signé, a formé la fédération du Mali au met en place, au Mali, ni Jamana Damadoye, Sénégal, Burkina, etc. Donc, fédération éclatée, Modibo Keita Segira Kana Mali. Modibo Keita Segira Kana la nuit du 25 août. Le 25 août 1960 a scellé à Koko Ounou Djoujoyorola. Donc, fond Fenganga Ke, Kobeke, pour que Mali gagne ma Horoya, Kofuit Nasega Bali. Donc au Cosson et Clé Damado après le 3 septembre, Modibo Keita et avion à Tara Franci. Ani Franci Jamana Kuntino et Général de Gaulle au Rati ou Sigira Kuma. Et Amake Kele, Amake ni Dousumangoya, Amake ni Fouye ou Hakili Jagabo Kenga, Hakili la, et Ben Yoran Tarafan Fam, Kuma Inkononana. Parce que Modibo Keita Borain Doron, Anya Ekafo, Franci, ministre de l'Intérieur et Agnini. Franci troupe munumbe Soudan à l'époque, Mali et Soudan et Koubega Faranyoronga et garnison Kelena. Donc garnison Negera Kati. Franci troupe basé le Yoro Damadola à Ouatila, Yoro Duru Hake, Gao, Tombouctou, Sévaré, Nyoro et Kai. Donc au Benana Faranyoronga, Anya et Gafo Faranyoronga, où est fin d'Oira. O y'a yira k'a fɔ Mali bɛ processus min kan donc olu yɛrɛ fana k'u y'u ka disposition ta bon ala nana kɛ Modibo Keita ye kuma min fɔ u y'u assumer indépendance proclamera 22 septembre wula fɛ a bɛ fɔ min ma ko lycée technique moderne donc indépendance proclamée immédiatement Mali état-major général fɔlɔ sigira général Abdoulaye Soumaré a n'a tɔɲɔgɔnw Darabo ni mɔgɔ wɛrɛ caman b'a la donc olu ye Mali état-major fɔlɔw sigi parce que l'Oup met sur l'armée française. Donc Mali indépendance italienne, ils ont été maintenant les premiers qu'à Mali sur Sinsin, qu'à Mali armée restructurée. Or, au état-major Siglen Kofé, quelques jours après la date du le 1er octobre, au Mali armée reka sigili donc follow ni wolo 7 be armée la au 1er octobre CEDEAO ka nyangini nunu ni kololo bala follow ni wakati na am se ga fongo kololo nyumango parce que bana ba fako moti dafa mu nyagala na nyimi jitida et amerom na bi anga jamana chefaru nanga finintugu wolu de fana be fangala bon olu ye décision munu ta jamana deun fana jeraka tugu ko ni CEDEAO ya nyangi aywa anga surasu o ma fembo o moral la o ma siranya la na o hakili la o ma sira o ma jingi jogo siakele
o ma an bali k'a fɔ an bɛ ka ɲangata min da juguw kan nin wagati in na a nɔyɔrɔ foyi ma y'o la donc an bɛ se k'a fɔ nin kɛra sababu yɛrɛ ye ka maliyɛnw tɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que maliyɛn cɛfarinw ka ca nka maliyɛn an fara man di ɲɔgɔn kan ka n'an farala ɲɔgɔn kan ko min na jamana kelen hakilina kelen je pense que laɲiniw bɛ sabati et sisan bɔliba minnu kɛra nin wagati in na ma d'a la n'a ɲɔgɔnna de la kɛ Mali kɔnɔ ne ma d'a la ni n ka denmisɛnniya donc o bɛɛ jamana ka unité jamana ka kelenɲɔgɔnya kofɔ et sanction ninnu bibi in na Mali farala ɲɔgɔn kan maliyɛn gɛrɛla ɲɔgɔn na wa maliyɛn bɛ ɲɔgɔn tɔbɔtɔbɔ bibi in na an ka sɔrɔdasiw fɛnɛ u bɛ ka yɛlɛ cogoya min na ni juguw ni san cɛ u bɛ ka yɛlɛ u ni san cɛ donc an bɛ jɛ de ka dugawu kɛ halisa ala ka armée in ka sankɔrɔta parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ an b'a fɔ ko toutes les grandes armées sont nées des grandes guerres donc i bɛ armée ba fɛn o fɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ u bɛ tɛmɛna kɛlɛ gɛlɛyabaw de fɛ u bɛ tɛmɛna kɛlɛbaw de fɛ o de b'a to i b'i ka fiɲɛ dɔn wa o de b'i former i tɛ se ka kɛ sɔrɔdasi cɛfarin ye jamana tɛ se ka kɛ jamanaba ye militairement ka sɔrɔ théorie dɔrɔn don donc vraiment ala ye nin kɛ an garisɛgɛ ye hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ka fara lakanako gɛlɛya kan an ka golomasiri tabagaw b'u seko kɛ jamanadenw ye logements sociaux kɛmɛ ni biriki fɔlɔ dara colonel Asimi Goïta fɛ miliyari 2 ani miliyɔn 400 dira an ka finitigilaka minnu tora fasoko la olu ka denbayaw ma. Cybercafé n'o ye yɔrɔ ye maaw bɛ taa n'u ka téléphone ordinateur walima ka taa papiyew labara o kun matarafalen don kosɛbɛ don tɛmɛnenw na nka téléphone caya fɛ u ka baara fanga dɔgɔyalen don nka maa dɔw ye fɛɛrɛ sigi sen kan walasa k'u ka sɔrɔtaw sɔrɔ an ka jɛ ka Nana Kadija ka sɔrɔlenw lajɛ. Cybercafé ye yɔrɔ ye yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ taa kunnafoni ɲini ani fɛn o fɛn bɛ tali kɛ bɔlɔlɔko ta fan fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman nka téléphone ni subahana mansinw cayali olu kɛra sababu ye min na nin yɔrɔ ninnu tɛ matarafa bilen i n'a fɔ fɔlɔ. On peut dire qu'avec téléphone ni subahana machine nali ye cyber chama de ka bara fanga dɔgɔya na y'a jateminɛ cyber chama de ka bara datugura ka sabu kɛ marché baliya ye sabula bibi na i bɛ se ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ k'i sago bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma taa cyber la forfait bi naani na dɔrɔn i b'i sago sɔrɔ. Monsieur Jara b'an ladɔnniya baara minnu bɛ kɛ nin cybercafé ninnu na ani nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na baara min ma ka di maaw ye kosɛbɛ. Bon an ka cyber la an bɛ impression kɛ impression couleur manw ani couleur tanw ani impression numérique mɔgɔ minnu bɛ basiw kɛ ani basiw ni kake mono ninnu kɛ donc an b'olu bɛɛ kɛ ani autocollant bon minima ka di kosɛbɛ o ye impression ye ani étiquette ba bɛɛ o bɛɛ bɛ impression fɛn kɔnɔna na. Monsieur Keita n'ale ye jagilana ye y'a yira na k'a fɔ ko baara bɛrɛ tɛ ale ni cyber maaw cɛ nka a b'a fɔ an ɲɛna fana sira kelen min b'u don ɲɔgɔn na. Bon lien min b'an cɛ fo n'a kɛra n ka papier ninnu impression ye parce que an ka baara la sa maquette dilan ni fɛn ninnu souvent an bɛ na u bɛ n ka maquette imprimer ka di yan donc n bɛ taa n ka baara kɛ n'a ye quoi ani n ka papier sanw ni n ko papier n bɛ na dɔw fana san u bolo quoi. Nin gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔfɛ cybercafé baarakɛla dɔw y'a yira na k'a fɔ ko hali bi ko nafa bɛ nin baara in na. Nafa b'a la nafaba b'a la bon a ye nafa lase ne ma alhamdulilayi bon ne fɛn fɛn bɛ ne bolo bi alhamdulilayi rabil alamin ne y'a bɛɛ sɔrɔ nin sira in fɛ. An bɛ don min na i ko bi ni cybercafé baarakɛla caman de bɛ yen minnu tɛ dan cybercafé dɔrɔn ma nka u b'a ni baara wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan walasa don n'a nataw la hali ni cyber jɔra u ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ. Nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ caman fana y'a yira na k'a fɔ ko nin baara in ko nafa b'a la hali bi. Cybercafé bɔlɔlɔ soba Yuguyugu samara n'o bɛ bɔ farajɛla ka na olu sannen don kosɛbɛ an ka suguba kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na ni baara in kɛlen don sɔrɔdaba ye maa caman bolo walasa ka faamuyali sɔrɔ o la Aminata Igɛrɛ Kulibali wulila ka se Bamakɔ suguba kɔnɔ an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Bi na mɔgɔ caman ka baara bɛnnen don yuguyugu samara feereli ma nin baara in ma ka di bi mɔgɔ caman bolo san o san yuguyugu samara tɔni bayika de bɛ bɔ nanzara jamanaw la ka don an ka jamana kɔnɔ an ka faaba kɔnɔ worokuru ye yuguyugu sɔrɔyɔrɔ ɲuman ye yan yɔrɔ min dabɔlen don yuguyugu samara feerelaw sigiyɔrɔ kama Aminata Kulibali n'ale ka nali ka ca yan yɔrɔ la ale bi a kun fɔ an ɲɛna. Friperie do et kelen flana fene o samaro kaino ça résiste et puis en fait les meilleures qualités se trouvent ici en fait. Samaraw bi fan bɛɛ sanikɛlaw bɛ tɛmɛ la feerefɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni feerekɛlaw ka fɔ la nin baara in bɛ nafa caman se u ma. Bon a ye nafaba de se ne ma parce que n ye n kɔrɔkɛ ka kɔɲɔ kɛ na a wari ye n ye
Bɛ so dɔ sanna a wari fana ye wa. Bon kuma dɔ la gɛlɛya bɛna baara in kɔnɔna na wa. A marché sɔrɔ ye fête ɲɛkɔrɔ ninnu ye. N'i b'a fɛ ka marché sɔrɔ a fête ɲɛkɔrɔ ninnu kɔnɔ i ye marché bari sɔrɔ la. O la a wari kɔni bɔ ka di kun ni kun fana don wa. Sɔngɔ kelen tɛ samara ninnu na bawo feerekɛlaw ka fɔli la samara ninnu sɔngɔ gulonnen don bali sɔrɔ cogo la. Samara friperie la baara a qualité caman bɛ yen quoi. Dɔw b'a trier dɔw bɛ a bɔrɔ san. Bon an b'a bɔrɔ de san an b'a dayɛlɛ dɔw fana b'a san an bolo. Dekun caman b'a la. Bɔrɔ mun bɛ na Mali la a dɔw bɛ yen samara yɛrɛ man ɲi yɛrɛ de. U bɛ na samara la samara man ɲi mais u b'a feere an ma o cogoya la. A man ɲi c'est comme déchet e bɛ samara kolon ta Europe ka na n'a ye an yɛrɛ b'a bɔrɔ san i b'a dayɛlɛ k'a sɔrɔ samara yɛrɛ man ɲi bon n'a man ɲi n'i y'a san i ka wari tɛ lasegin e de b'a dɔn i b'a feere cogoya min na. Yuguyugu samara feereli bɛ ka yakubaya bi kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ ko CEDEAO mɔgɔw ka ɲangili bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye nin baara in kan a bɛ ka kɛ sababu ye bi ka mɔgɔ caman dahirimɛ sɔrɔli nɔgɔya. Sisan Mali kunnafoni ani diɲɛ kunnafoni aw bɛn'o sɔrɔ teliyala Mamadu Bilali Kulibali fɛ. Jumado janvier kalo tile 21 MINUSMA ka pankuru minnu kan ka pan olu sera ka pan an ka jamana kɔnɔ sigikafɔ caman kɔfɛ. Nin kun y'a tile 4 ye MINUSMA ka pankuru foyi kuma se ka wuli sabu ka da kan an ka jamana kuntigiw kun y'a yira k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma don pankuru ninnu pan cogoya la. O de kɔnɔna na tile 4 juma tɛmɛnen sisan ni MINUSMA ka pankuru minnu bɛ pan o bɛ fɔ an ka jamana kuntigiw ɲɛna ɲɔna wagati cɛ joona. Benin jamana kɔnɔ araba tɛmɛnen minisiriw ka fara ɲɔgɔn kan kɔfɛ n'o ye conseil des ministres ye jamana kuntigi Patrice Talon ale y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan ka cakɛso dɔw jɔ min b'a to jamanadenw bɛ se k'a yira n'a sɔrɔ yuruguyuruguwale kɛr'u kɛrɛfɛ. A y'a yira k'a fɔ k'ale ni sariya bɛ ka yuruguyuruguwale kɛlɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye k'a to jamanadenw bɛ se k'u da don yuruguyuruguwale kɛlɛli la cogo min na. Ghana jamana kɔnɔ alamisa janvier kalo tile 20 tɛmɛnen sanubɔdugu min bɛ ko Bozogo o kɛrɛfɛ mɔbiliba dɔ cira min kɛra sababu ye ka maa 17 bɔnɛw nin na ka maa 59 k'olu banna. Ni bolimafɛn kɔnɔna na muguw de tun b'a la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sanubɔ nɔgɔya. Hali n'a y'a sɔrɔ a ko ɲɛma dɔ bolimafɛn caman de gosira ɲɔgɔn kunna min kɛra sababu ye ka na ni nin mugu ci in ye kuranpoto dɔ kɛrɛfɛ. Juma tɛmɛnen ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra Genève Anthony Blinken n'ale ye Amérique ka cilasela ye ani Rusiw ka ministre n'o ye Sergei Lavrov ye olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma bolila furugu min bɛ Rusi jamana ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ kuma lase kɔfɛ ni maa ninnu fila y'a kɛ n'a fɔ foyi ma kɛ Amérique jamana y'a yira k'a fɔ ko Rusi ye laɲini minnu kɛ k'ale bɛna kuma o ka don nataw la. O laɲini min ye k'a fɔ ko OTAN ka kɛlɛbolo min bɛ Europe kɔrɔyanfan na k'o ka segin. Ni kun ye bi dɔgɔkun kibaru ye k'o lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.